Non, c'est une fuite en avant. Nous devons nous banir. Nimbana. Voilà, Nimbana, Nimbana, Peu. Bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Aïe, sur une vidéo pour la 223 pages sans faire. La famille, Aboraga, Imam Mahmoud Diko de la vidéo là, c'est ça. Aga donc avant qu'on meeting, avant chauffeur à cause de Kadaga courant tigara yono. Wala ba football kelema, nous pouvons conférence to là-bas. Nga ay kumaga mulufo Aboraga la c'est ça. Bela jelema do kumaga nunu nyeshi yoromina. Kumaga nunu nyeshi yorojime. Ko nuko nunu mina ba ateme nala sonama. O bɛ tali kɛ fɛn caman yɛrɛ kɔnɔ aw pensera ko jumɛn de la a ka nin kumakan in kɔnɔ a ka nin propos in franchement a ka girin bari ka d'a kan a ye nin caman fɔ IBK ma nka fɛn min ye palais kɔni kɔnɔna ye a kɔni fara kosɛbɛ parce que a la mɔgɔ caman a nɔfɛmɔgɔ caman bɔra a nɔfɛ ni ka nin meeting in lawaleya. La famille 26 mars kɔni fara kosɛbɛ président de la transition n'o ye Assimi Goïta ye ale n'a nɔfɛmɔgɔ n'a ka membre ka fara parti politique mɔgɔ caman kan olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan franchement an bɛ foli fɔ Batulu Yang n'a ka mɔgɔw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan u taara ni ka kɛnɛ la ɲɛnamaya président de la transition Assimi Goïta nɔfɛ pour voter pour lui. A ka dɔn ni parti politique faralen ɲɔgɔn kan ale ni Assimi Goïta ka mɔgɔw u ye 26 mars fa hali n'o y'a sɔrɔ olu ma fa ka se Aidara ka jama ɲɔgɔnna ma u kɔni u y'a fa. Imam Mahmoud Diko bɔra ka kumakan mun fɔ n balimaw a bɛɛ lajɛlen y'a lamɛn n'o bɛ tali kɛ ko caman kan. Fɛn min ye nin wagati ye a rumeur bɛ ka caya maliyɛn caman bɛ k'a fɔ ko a b'a fɛ ka bila président Assimi Goïta la ni k'a ka pouvoir tiɲɛ a bolo. An balimaw fɛn min ye Mahmoud Diko ka nin propos in ye kow bantɔla don bamanankan de don a bɛ kɔrɔ caman fɔ aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn de ye a ka nin kumakan in kan a y'o kana ɲina k'aw hakilina di commentaire kɔnɔ aw kan bɛn ni ɲɔgɔnna vidéo wɛrɛ la.